Trompero ni amla tra mi trompico. Farfa kumbo. Iya bichane vraiment. Anga tote iga ton kerefe fote meni doko. Ya fama. Mina nga fini ko sai ma yeta la mela be. Ah, yo fini ko. Na sigara tu ben kerefe te mina te fana sigisa. To mi ka ta ro la la dele ko. Glacier. Benya mo mina ni. Dirige mai. Mina par sambe bo. Trompero. Mi so ka go me ai. Ko ambe po inai. Meni doko la. Inshallah. Ko nye to ko ndo ina be fam yama. Wala awa to so. Na fini ko sa ma bai. Hablo. ¿Qué pasa, Pablo? Si quieres cuidarme. Hablo, ¿sabes? Tima. Poder más bloquear. Mas Caribe. Ini bana-bana itu nada. Ini dini. Ini bintu dini. Tima, Masa. Ini dini apa kata tu jipa? Gausu kana joro. Yaba. Ne kun farfara da wa. Bumo ya wani. Che amanta soro de. Ni ko ti siro. Ni ibaro ni miri. Ni segana ni gausu segana to gamna nganya na ma kono. Ka kila kana ye wati mina na war soro do ko ne china awana na benai kana joro no gausu wa seri bebe azoli de pasawa ya paspote baga bo ibero la ya ibu kama ona okay ko tala amoli be lavazila lavazila mo ga suma doni quoi ya amoli be lavazila mais yo me taxi sora quoi yama il sera sans ina lewa yama azuli Trompero. M'oublierai. Ko bete meni doko konota mafia Qui a m'oublié la fashion? Il va finir quoi m'oublier que l'yora. Tiens, attends, mega negare tadi. Bon, mega que tu amna. Sulja music. Allez, c'est là, rendez-vous là comment quoi? Kali sera a jelebeno. Mais me kan fini de don ata. Me ga ko. Me fra a puro tron ka don ata be. Ntena jason. Salmata ke ntena jason. Salmata ke ngapato. Ya a che apato ya. Eh. Salmata che bora? Abora. Apora depuis ce moment, tu non no fuku ta clean na ntaro bada do la wa. Ta clean. Ijo ma fu ma do sam. Me kono ko ayi jo ga to Trompero. Ma ga to ni maja. Salmata che ga fini. Mena ni ko sanga ni be ja to ah ni be ja to sa. Sini ko ka ga ko. No buro ko na madu, no ke to sa. Na ndo ka ga ne ko. Nimna ga fini de to sanga ta. Não, isso. Fente bola. Foi de bola. Foi de bola. Me deixa tudo. Ah? Deixa só. Sulja music. Izin abona na ba? Dai le canna me cazzi funde kuma kando ti funde champion to bunni o jeli clear de do porno jetto kati moga come hina nyona ngabi hine do yara o de yene tiga jena do de me fete bana atoke rana poloko dina flotte e miku etabeke manyu mako di feti kunjengo no te mogo be mone de la ubu da sago fima wa ubu janye ko kila he mikisko madondo ko Trompero nigo ina dimsel no kurute kila misena teno parce que baro
Et ça, il y a des ou t'es mon patron m'a blé. Surtout malien d'imseni, patron m'a blé. Au moment mal de le patron est de bois parce que l'entreprise est de taille. Il joue le fait, hein? Comme il va me corriger d'eau, ou bien il cousine d'eau, il bengue d'eau, il bengue d'eau, ou les tailles et entreprise. Mais là, moi, je me fera fier. Malien domaine, a été maliko don tient quoi. Entreprise ba bolo iba on fama dama de ko ke on fama dama de drone parce que iba aussi si ça mo yere no ro doni bi ko dro be do ga villa dro ga vi nyami parce que il y a trop ma fama il y a trop ma fama il be na fama quoi mais faut ka mi fo il ba ke mo nyana mai ça ko ka mo we muso de la muso au inyona kwa ne nyona ba ki nyona ni Madam, na, nera kuma ka tere nokta. Ni gantu gam na sokma na ya fama. Ngala yini kunte. Ga mani wolom so sheni data. Itare be mun gable. Ya fama ya me. Bintu ke. Nuna ni no fa era ngata du. Bintu ne te ga ko gata njate ko. Mariam. Ne te ga ko nu blanc na sebela. Tima du. Na ngadinde ni laje. Abe to di. Tima be Mariam. Foi de mabwala nere ma foi fam tima kan ko ina. Nya ye to go mina ni taraso mal la fi am far ko koral doni si. Ne ba ke to go ji ne mu ya wolo bay. Ne mu fo Bintu. Bintu. Ne balam so de yi. Oui tie Mariam. Aka kan ka tiye foni. Ne de la ka mo gorba do da ko ni shuya ku duwa ko ba kala ka no limita kiyama. Mariam. Aha. Oh kuma fe no koro. Koro wala talo. Ne ko sebe fo nyana. Muni ni makoro si nyoma. Magoro wa. Magoro. Mo me se nyama ndago jugate. Fo de ni magoro che. Adawla ni dato ko jugu yara koni. Allahu akbar. Dato ko jugu yara ba fi nyana. Sebe se nyama de. O tala fari yana ko do tamana ni magoro che. Fo ma tamana magoro che. No parce que la nana ding soro la hala ya min kono masiki. Ntara magoro fe na be se kan deme to ko mina me do magoro ka dafe nya soro kuma kan mi ma da kono me fe ki tala me nye magoro la me de me fe ki ri tala me magoro de afi ko fe no tamara ni cha foi ma tamara ni che o kan no bora francis baro en fuma dama de an ko ke o kan no yere dama do ko ke na ga no ko ibulu ngi me fe ga warti muso do re ni wala sa nga sira dama ko trompiro ake ko mo kera yere ka ba yere yami parce que ne yere bari do so do be no o ko me gabon abomsa blahana kana ni fosa ara même tahara tari to mo abufulo yere o be no awo o be no e woni e duru yini baro balma yala kwa ti fili kwa me ale wolola gabon ka moy me an na ya no abi am san ati mo ko mo do no e pourta lu zugu ni kada ye kwa wa bi na ni nyan nyira nyona ibu di terkema d'accord problème fuitala OK yam problème tala amna jetenne meta so sama fa donc aka ka to amna ama ka tengo OK nche ite da fosa gere ya dabla ne koromso e ma magoro bugo chere la ni magoro ke ko doni tegere magoro mun kan la ibudo kai ko mun ke ablu la ibudo ka ablu na ka duni ko du ka kla ka fo ka bu la malia ka be kuma fo yana be kan ga ablu la sigire na fo magoro ka muso ka cheka ere dunga kla ka fo kibodo ya Bintu o kan ka Bintu ijota la de ne jote mu ijota la de magoro ta bla muso ga plastic la mara magoro ni do fo kan ni bisi wasanya ke ko don tegere ni misi wasara chinyere la ni misi wasara wasara de parce que la magoro ni mo mi mo qualité mun ni do te bo ki beta ali kuma langolon te fo magoro ma ne du yati amo fiere yati fa bi mun ma ga do ka sokono a bolen ko fe ayi munge
Amunge wa? Aha, bole ngoro kwa kasoko no. Akuima kika sama. Nsira make munga chiko don tegere munga. Atara minga bulu la kabo ebo doa. Makoro tara minga fa ko la kabo ebo doa. Ha? Munga fa bulu la wa. Makoro tara soko no ya bo wati minna na yere nyinga do soko no abole ko ni e muso esema tuguni ake ala kama ka sema tuguni. Donc kafalino ya dalino bintu. Makoro. Oh ni ya ati. Aya yira ka fukale muso kse ko ni ka sale matuguni. Ne fini yi utili dugani korolintai. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Kadai terke flene ale bora France entreprise mun ba bolo yera baro ate fantan kola fa an site fantan kola ma fama nya fam ni me fe donc iga ke ko bi yo i dogoni so balma ya de do donc olu ni na trop Tropero Kasu Tropero pardon. Allez, Tropero Abemi. Tropero. Abemi Maïsa. Non, Tropero bora a ko kabita chite man do ke Muchi abla muchi de la muchi. No kabe do ka femne jona kamena sasa kate. Aish. Ali sa boto ali misara de la. Mais patron akra turi mune beno. Mo le joli fle ya se doro mo ma presse de evidence na sa asoro mandi tugunni. Ah, mobli. Bebe mo shalo mobli de na ala wata mo chada blasa. Akanga ta shabo mobli no fa. Mais ta no mimi o ko anya fona. Akanga ta shabo mobli no fa ba kala ma pe nya fe dibi so ma le nya na ta yoro la. Nya fe le ka kana bo. Donc ni foka kana sa. Sa kana Abemi. Akun ko fona na de ay na tere a fona na de kamina. Boutique ta ido le begi sinda Tropero sinda nori la. Ute wala. Wallahi ibe tanganya. Non, ute pas. Ebe tanganya ni. C'est seulement ta ita téléphone de nga wole comme akun ko afoka bitakari kunda. Na soro comme ebe ka macho na presser ko. Ah, tiens. kadai quoi to me yere ko tenga ba donc anyana quoi ma yo ha oi ma telephone wa ke wani an doni ko na kaine allô Tropero. oui Daouzu ça va oui Abemi. Tropero. Abemi. Ah oui, Tropero. Patron ko. Comment? Voilà, patron ne ko kika na sa ko mobli kama ta douane cour la kika na dona ya mobli la te dama ngambi te ka joli ngoro ya sasa comment fanya oh camion douane wa ah douane cour ko ni mobli de la douane cour la ko ale te na se ka chabon so prix che douane be se ka munke hein abet atise ka fuwe ke afuwe ko atana kuru kono ni tugu ka yele nga sura basia ke directeur to ke te sera douane wo nyawa on est côté ah kaneto malla hein kanto malla mune beno tana ku atana Tropero ija sa men se la wala patron dimne ba i plata magana watana e ban Salimata de ko ni ni tugu ka yele ka sura e masia e biti kanya fa wa dula afo doyen ko ne rebe tam ne dante ka million joli me 20 millions duma dron te moli bla c'est Tropero mona ka fo dabla sa mon directeur abi ka fo de qualité sira don ni ko ale Tropero wala manam ba sabe la me ka sabe de fina ko ya be mo ngamba la ko ni mana mai ha watan beni kuru kono na uja watana ko ne kote fo Tropero kote watana ne re kote ale directeur ah latike ah yera be na lo me klara na me chin dola me klara na watani beni e doron wala doyen be se ka munge doyen ta demsonu de ah tanto lu be se ka munge ha
Voilà, doyen c'est comme Mundeke. C'est la fouille. Ouais. Mais de côté. Maintenant 100. Ah, merci. Ouais, il y a un tiers ça. Il y a un tiers. Ah, c'est ça, Moni. Tromper les nina. Aïe, tu Moni. Tromper les nina. N'allez les neta barre, sonner les allez tabarra. Amaye. Allez, qu'on m'a fait la boutique, pour la boutique, c'est dans le rond. Tromper les vacances, mon Dieu, tu peux sont madame la mafia qui est dans la mafia, car il y a un caractère. Mais ça, c'est ça, non. Ah, madame, il fait. E tropiro, hein? Yaro, e descende faman nunyere. Awar tuga ko mangalo. Bugo dwani wor ko ka pojone bo kala se poser. Nous demsenu ambolo sa. Nous fenda. E tropiro. Ta ke mo ko ba e tenala. Ai ni bi la prononcé. Che. Meta dolone. Alors me ga demsenu no besra dwani nunyere. Demsenu nunyere ti nku ko atana e ne be ta sa ne nga moli ne. Foi no. E tropiro. Ana nasi kuma de. Buga mi ka ma fa bigi. Kuno ku vraiment ku donner ou tu sais qu'a fait aller là quoi les directeur pas de Iwo mini ibiga mo labo gratuitement qui est là 100 ah tiens na après amita restaurant là quoi ah oui mais toi on se va anga restaurant na voilà hôtel on a problème foi de toi là problème là on fait ça il t'a dit trop non ne resiste bi faire OK eh bon comme faut hein ala va se ni mai oh igi crossé hein non mais t'as donné non hey mo kan nga tuka e relation bo nyini e warti bo fe me ni ne ka ubi de me ki ka wari i tanye ka kwa ubi de me ki ka war la barakanya e ni diara ne sa Trompiro fura min kɛra farikolo la ni e bolo min y'a bugɔ fura wa i bolo min y'a bugɔ bolo kelen de bɛna maga mɔgɔ fɔlɔ min na fa de bɛ wuli o tigi la n ye makɔrɔ lamɛn dɛ n kun bɛ fɛ makɔrɔ farikolo la e de da kɔnɔ fɔlɔ ala madame i ko di e bintu problème bɛ yɔrɔ min na sisan lamɛn hakili b'a la ne ye makɔrɔ cili don su ale ni abulu tɛ kuma la a ye ɲɛ maga abulu la ne wulila de ko tima de mangɛnɛ cɔ ne taara tima de fari la i ka fura di tima ma ne magara tima de la kɔlɔlɔ de wililen filɛ n den na nin ye i ka muso kisɛya o kɔlɔlɔ de wililen filɛ ne den na nin ye an bɛ min kɛ sisan bolo to yen nɔ an bɛ taa makɔrɔ de dili sisan a bɛ se ka yafa an ma cogo min na k'a bolo lasegin a kɔ madame a bɛ sɔn ka yafa ne ma a bɛ sɔn ti bɔ yen awɔ a bɛ sɔn n'an taara deli kɛ e ka fara ne kan an ka jɛ ka taa deli kɛ a bɛ sɔn n y'a ci madame e bɛ se ka k'a yɛrɛ ye cogo min na kɛ n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ma ɲi ta hali dɔɔnin se nka sɔnni an ka taa ne ko ye lafili dɔ dilan ka bila n ye k'an kun bɛ to ka mun dilan n ye jamanba ye f'a tɛ sɔn kɛ a ka di dɛ n y'o dɔ bila n ye mɔgɔ hakili lajigin o lafirini ko la i ko de dumuni depuis waati jumɛn o dumuni ko daminɛna e ni ɲɔgɔn cɛ madame fili bɛ bɛɛ sɔrɔ sa nka ne yɛrɛ de y'a jateminɛ e bɛ état min na e cɛ tɛ yan nɔ ne yɛrɛ de y'a décidé k'a daminɛ bi la don o don ne bɛ to ka dumuni di ma i bɛ taa n b'i wele n bɛ to ka t'i nɔfɛ o dun bɛ diya ye kɔni n'o tɛ n bɛ yɔrɔ min na bi kɔngɔba de tun bɛ n na awɔ dumuni bɛ yan walayi fɔ nin bɛ ka lamaga a tɛ an ka bɛ taa ka n ye bun dumuni cogo bila min n na ye dumuni kɛ an bɛ taa baara ɲa mɛn an ka taa ne kɔrɔmuso Gausu! Na, sa! Abat. Ibu dah nak kusap. Kau tu plan ni. Salma tak nak kata pergi bangai kau ni kat sutra kau ni. Salma tak cewek. Jom. Salma tak. Terus Salma tak cewek. Ha. Aleta.
Ah oui, oui. Non, allez, Oh, yo, m'a fini pour ça. M'a fini tout là. M'a fini pour ça. Mais tu l'as il y a ça. Si, n'a pas les mina, il a un